baro bara ala mo be ngene de la ni bara ko fenke dia kono adama dum ka fo walma ka ke kumare kama mini ala tata kelenye ala ba fo o tigla mo kema keneka ko iga bara ga mo minu ye dare una fo ko karta bise ni feina tika saram na ulu bulu wa ira ka fo ale sarate ala bulu saram mi meke hine donc kono ko ni ala ga dana mo wi mo fi ga mo ko safe donc ama yin ala fe be min fo ka mine ka baraka na ala ko no wani salama belaji namu tan wa amu belaji le fo na moray ama an karam fo ali badra sangare ra ko jedala emi ala fo bar amera kali no ga la kali kullu katmi abise anyana wa te anyana wa ala de ko do bay o la ni ala yo je an gene mala an ala fula kaga kay da ko je dala duti ana ka te orbanum na fuli ka kan su bele je ma ne ga kala ka fuli ne se da ko je da almami ani almami fa mo fa me kene ka anga ko ka du bele je ka ani mo mara ka manye anu fu ka ko asan mona kula bi abdullah bela jile no jali du a sababla ke anga maulidu do ziraya angil mala a bi an fa kundi mimi ave halisa ka ko anga sirga dunya kene kono wuri dugo wi bisi amya kelema ana angil ma so tukumino ala oyine ala fi gasira la kana ola setugo nyuma na magani toroi amo yine ala fi ala ko ki ala ko na ayro ma soya ndega bla ka yine mo ofe mo munu mi ka ta o na ade amu mi o na una se kene ya amara de ka age mo ma digri dage ire ma digri bari mo bani akunzira imum ni anara ade bina era da e ma ke kuino wala me anye ta bonu ke munun mi anye da we bu ana abi ya ne ko se ke la de e fa abi kla ka ana karamo ni ko ese ali badra sagari abi kla ka apmasu ala kan gizo wala anga anjida anga ali era na wulu kineka ami se ka kuna wulu ne anyero ka majigi to ko di anga majigi de ne kara mo na mo chama bi to giri la ko fi gin buru di am ay to anga sabani bolo te ngo munye di munye ko munye bolo di le amo de fu ni ina ne munye mi an ini ka majigi mi ka akme ane ka majigi mi ga ayego o de bare ni ala de bi sera ola o fana be ka sababu ye ka ana karamo ni o se ali badra sagari ka akuna wulu bar ko wa ira ka bo ani ale lame ka kula ka ayra ko ka mena nara ka ke karamo ala se fudiye o fanga mon do abulo bana ko fa anga abulo da andimuna ate ko to kun mai ay to nga habitula o ga dire ko fi kan mo fo me kene ka ala ko da peje ma jate ala an se malate on se mala an ye kuma te to ni bar angar mo charma be kene ka foli do bari an do jame to mino ne kuma jira ila hanna kra dugutiya ami afo damai we do yi o de kama ame munguro bine o da kunya ga fulike albi na ko numa ne se ko numa ala ko no ya ke ni gena ni na ala ka awasa ala ka ta na karamba ga sa hoyi beni na mudu mago munu na ko ni mumyi ala ka usara mu ya munu ni duma ga wulu kun ala ka hakri ma ji yawla ko ka ko waliya ko ola befika bila dugo mun ganye
ama yin alabe alaka ulu min ayi o bi min ayi sa dem ye o le fura ni o ma dige kin aka dugo be min ayi ni ma dige so bi o kula ami kuma nyuriya ni ka kuma di mo yoro mo ka an ga bo ka ye fu ala barka ni si fu no ga tuguli ami ala fo wala ka ala barka da o amma fo ala ni ci kuma wati janda molo ami ala fo ala mi nye on la ka tu si fu no fe ka tu bele no fe ka tu ala jo no fe ka tu ala kan jo no fe minu mo ke wera de ala ma kungo ka dine ngo ka je ka sania ala ye on tu fe moko mais abina na ko mi la haram ne bo de kuma bela ndo kali jida iba selika amina nawa amamina wa andado kali jida ka suga ai ala ba bi je minu ve olu bono jida ala bi so ka joma mo to ko do kamo muna ni ye kitabu kuma lajɛ ka papiye woloma i b'a sɔrɔ bagan danbi a bɛɛ bɛ taa alijinɛ kɔnɔ maa ba nɔfɛ tugu a sabu ye u ma seli u ma sun u ma jalabɔ u ma hiji mɛ min maa b'aw fɛ ala ko ne yɛrɛ kɛ aw olu fɛ ala t'a alijinɛ kɔnɔ u bɛ na ka di an bɛ jama in fo ka ali yɛrɛ fɔlɔ fo k'a wale ɲuman dɔn an bɛna min kun bɛ wula in na a ka da la alijinɛ directeur de don kilo de b'ale bolo alijinɛ ko in na wuli b'ale don dɛ a ye tugu a kɔ n'a ye da yɛlɛ e min b'a fɔ i bɛ don a mɛ nin dusuku ɲuman ye ninnu nɔfɛ tugu bɛ min ye adamaden ye i ka se t'a ɲɛ ye sun t'a ɲɛ ye foyi t'a ɲɛ n'u bɛna a y'a basigi dɔrɔn a ka man k'a da hami jumɛn min e la o bonya kama o don walayi ala bɛ sɔn k'a mɛn sirakɔrɔ jira bi a dugukolo a kabakuru ninnu a bɛlɛ ninnu a fɛn bɛɛ taru bɛ ala fɛ bi minɛkaw bɛ k'a bɛɛ ko k'a bɛɛ cɛ bi i min sera yɔrɔ yɔrɔ bi da la o yɔrɔ sayima bɛɛ foyi tɛ bi min tɛ ɲuman ye kɔnɔtigiw de bɛ ka na kɔnɔ jiginna minnu ka du kɔnɔ jibila jiginna minnu ka du kɔnɔ ni kuranɛ ye u bɛ taa fɛ n ko kumana surunya kama diɲɛ tasuma in t'u jeni san ko lahara ta an yuru n'o dɔ jɛra o an kɛrɛfɛtigiw dɔ bɛ yen siribi musokɔrɔba dɔ bɛ yen siribi musokɔrɔba in sirifi don n'a buramuso ye tasuma bɔ ka kɛ a tɔgɔ ye bɛɛ lajɛ kɔnɔ ka usuna don so kɔnɔ siribimuso in bɛ tasuma yɛrɛ k'i sigi n'a ye de u b'a fɔ karisa tasuma b'i bolo a b'a fɔ k'a t'a dɔn ko funteni yɛrɛ bɛ tasuma na yɛrɛ bilahi a b'o de fɔ a b'a fɔ tasuma don a b'a fɔ komi a ɲɛ kun ye kosɛbɛ tasuma don a tasuma don a t'a dɔn funteni b'a la walayi wula in na ala ye aw bɛɛ laja ala ye fɛn kɛ aw ye a ka foyi tɛ yen a si tɔ kɔnɔ a bɛ min sɔrɔ hakilisigi dɔrɔn de ka ɲi ani basigi ani bonyanni maa ninnu bɛɛ don dɔ la sirifimuso in a kansinamuso o de juguyara a fɛ a ko aw ye sirifu ye a tɛ foyi ye maa lankolon kɔ maa kunda ka sirifimuso dɔgɔya a ka bon d'a ma dɔgɔya yɛrɛ kɔ d'a ma sirifimuso diminen a ye tasuma de bɔ tunda kɔrɔ n'a bolo fila ye ka yɛlɛ k'i jɔ tasuma sanfɛ ka to kɔsa n'a bolo ye e bɛ se k'o kɛ yan fifala bɛ yen ka so fiɲɛbɔ bɛ yen ka so joli bali ka bɔ nɔgɔ ti se sa an man kan i kunkolo don kunkolo i sen don sen i bolo don sen i bolo nka joli min b'u la Fatumata Zahara joli don minɛkɛ jiginna minnu ka du kɔnɔ ni kuranɛ ye ka jigin ni hadisa sanimaw ye ka di Mamadu Mustafa ma o denmuso Fatumata Zahara juguyaw bi an n'o de nasi bi ka di bi ye donba ye n'i kɛr'u fɛ ala bɛ k'i fɛ n'i banu na ala ko wa i k'an bɛn fo jani dɔ kɔnɔ sa taa yɔrɔ t'i la bilen tigi wɛrɛ bɔra yɔrɔ tile la kɔrɔ kɔ wa tigi wɛrɛ ka silamɛya la ni ninnu tɛ wa
bela ja do sira ka taa ni ma ci do si fito lawo kadiya sira ka taa na ma do amatu yani nawo na bo sebu amadu atwadi wadar jani nawo tiani sira ka taa na ma ta do jani nawo an sira ka taa na ma ta do so to na ila nawo ha o ce bili bai min ya niji ka kan na fuloti ka toro ku kungo ka diguku ka nininuku ka dowayiku dina ka saka sai an mai aya ku an ne kam kira sigantula Allahu akbar adin zani ma nunu digine da diuna mi ma rabbe be ajmai a musulman gara wali juwi gara bele oyi gara hine ba juwi a jama fana gara oyi e tabina ke meye no fe wayo ni ngol mi ko ba wi sa an ba de ma ni so kali siri muso ni to tasma sa fe ya bolo to la ka shi muso ni abun nan ne siri fune ko sai ga ke bolo ka da muska fu tala ala kana tu ayo mi bo bonam ye muso mi na sa so no kure ka bo so no wi so da de tike ka so kire fa ke ka funi la bo kana hanu sino sibu sino ni se da ka nu dimni ko ta kina billahi do ba sa na ka usa ko mo ka mo tike yesa o se ke kele yo ha do ba so ma daraka do ba tuwi ki mba mo ka ka anaka bilbilu ba tra kana nu nana au ka pasikita aka na girgiri no fe parce que ala yo kana da ko na ko mo Mustafa je ne mo yi abo hey mimi voye na mamuru ni ke na yi ko fa ka ko ta kan sa wala ce na bi kuma aya ma gi ali bi mo ce ado bi da pre do na to mina aka na ke Muhammadu la ndi ke na yi wana bi do ko fura ay je na fe ko dila on mi giri su do ke vraiment ni ma frati ini tunu de bita ini hela kita ma bakere besigi hakili sigi di bake an no siri fu je ne siri muso yi woni fonde na sira an mi tabu mana ka anja tabu la fonde refe tabu ti mana mun de kera aku ya mana o ma mana o ba be ka atado fonde ya bala Allahu akbar udan lu kena ganda dui hali anga siruna madani haidara bani hashimi ali mul alama fani fahama shamsul sumusu fardu asri fardu zamanu magam bayan nasi sarafuddin nuruddin bayanuddin hadiyatullah urwatul uzga sayyidi sharifu usman madani haidara Allahu akbar ay papier belaja to le mobila to tu Allahu akbar oja c'est fana joli attends c'est fana joli duru ta c'est la même chose joli duru ta hada to le ko bela duru ta ala ya ta ka be nai c'est fana lazara fikiri akma safo akma ni fadiri to balewa ala danaya sedi sumu jaga alhiji to balewa sayyidi sharifu usmani madani to moja leo haidara azidi sharifu usmani madani haidara bani hashimi ngoni nje aka foni kadi moyo ha ale reyi division bon la fête mo ni point ba mo chedo ala dia le kere ka do ni ko yi ha fuiti amamindi amoya wa amba foi anadiuye uye mimbo anye kwanga ke wa aumbala wa bala mindori wa auya tui ko dugulo melenge andake Fatima Zahra wati sana wati Fatima Zahra afuna foto abidale ba ile tunade alina tunara abido alina tunara fati do abada fu akafuna foto kasa why you not enough no to me above our bono bo you can hear boya ko lu mo ma ko do ani ya ko dia ka funa fo to yi o we don't need you ni no mo we don't need you out there no si ya we ya ti mo mo no bra do o le there aba ka ji ali na fo ni ha chi ye mo ko chi ye mo de tuzumu ma o ma ko langa juma bi ka ko chi ka ba pe
foyi t'i bolo o la kira somɔgɔ ninnu vraiment an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn ka dugawu ɲini u fɛ ka dugawu u fana ye Haidara belebele don diɲɛ bɛɛ ta kɛra Haidara ye bi jamana joli jamana joli silamɛya tun bɛ yen arabukanw ni fɛnw de la tuma dɔ la kun t'a dɔn nka Haidara nalen donna kitabu kɔnɔ k'a woloma seliji fatɔw n'a sun n'a Musa k'a fara ɲɔgɔn kan den ni fa ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ muso n'a cɛ ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ hali ni ka bagan ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ Haidara y'a bɛɛ woloma ka gafe k'a bila ko kun de y'aw ta ye bamanankan jeli yɛrɛ yɛrɛ la a bɛ se ka tɛmɛ nin kan a ye tugu a kɔ a ye tugu a n'a denw nɔfɛ bilahi alijɛni sɔrɔ a la ne ba aw b'a kɛ bɛɛ ko in na aw b'a fɛ wa a ye taa denkɛ Iba alijɛtigi n'i bɔra alijɛtigi la i t'i dogo bamanankan ko sani ka boli dɔtɔrɔya nɔfɛ k'a tɛ to ka min dɔ cɛsiri sigi ye a ma maa ko sɔrɔ yen o tuma ninnu tɛ alijinɛ ye anw bɛna u ka ninnu de ka k'u fɛ walasa Ala ka hinɛ an yɛrɛw la ka a faamuyara wa o la ne b'a bila nin yɔrɔ in na yan ka dugawu ɲini an bɛ ka dugawu k'aw bɛɛ ye o tuma Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye an karamɔgɔba Sirikɛ an b'a yɛrɛ fo Haidara kɔni maa min ye fɛn faamu ne b'a ka jama in na o bɔndan tɛ u bɛ yɛlɛ kosɛbɛ o ko in ka d'ale ye de wa ayiwa an bɛ Sirikɛ fo Seyidi Sherifu Usumani Madani Haidara wala ina sila ko yo de fara man musuma ma bela jeni fo ni islamiya ka foli kan alhamdulillah ana kene mi la no e mawlidu kene ame kuma kala yemo fo ko kuma ga zaman anu zo kadi ni kene mam nane alo dala sona ka mɔgɔkaw ɲɛsi ba nin kɔnɔ an bɛ Ala fo la ka Ala waleɲuman dɔn sadi ba nin tun kɛra yɔrɔ ye Ala tun ma sɔn fɛnw ka maakaw ɲɛsin a ma mɛ bi Ala ni sabu ɲumanw fɛ an bɛ bɛɛ fo ka Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn alhamdulillah an bɛ Alahu Taala kanu mɔgɔ minnu b'a yɔrɔ o yɔrɔ ka kɛnɛ ɲuman kɛ bɛɛ lajɛlen nakun ye Alakira ko de ye ani sirifu ko i n'a fɔ kumakɛla fɔlɔ y'a fɔ cogo min na alijinɛ tɛ sɔrɔ fiyewu f'i ka wasila dɔ minɛ k'i sinsin n'o ye ka sɔrɔ ka Ala sɔrɔ Alahu Taala ko wabtagu ilayhi wasila a ko a ye siraw minɛ a k'a sinsin a ka se Ala ma maa si tɛ Ala sɔrɔ a ka ɲɛ n'i y'i gulo wasila dɔ la pour que ka Ala sɔrɔ donc bɛɛ ka wasila o ye Alakira de ye ani Alakira somɔgɔw n'o ye sirifuw ye an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn kɛnɛ in kɛnɛ barikama don an ti fosi fɔ ka foyi bɔ an da kɔni kɛnɛ in la ni Ala m'a jaabi ka d'a ka jama sanuma don Alakira ka jama don a dabɔra sirifuw kanu kama ani silamɛya dɛmɛ kama alhamdulillah an bɛ Ala fo silamɛya ye diinɛ de ye diinɛ min nana diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka lafiya kama komi Alahu Taala y'o fɔ cogo min na a ko wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin Muhamadu an bɛ ci foyi kama ko diɲɛ danfɛn bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min na donc an b'a dɔn ko silamɛya ko ja Alakira yɛrɛ ci kun ye bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya diɲɛlatigɛ la a ya saya kɔfɛ ka taa alijinɛ sɔrɔ donc Alakira ci kun ye o de ye donc o Alakira a n'a ka somɔgɔw ni maa min ma kɛ Alakira somɔgɔw ninnu fɛ da la k'a fɔ hali ni Alakira tun bɛ diɲɛ na k'o tigilamɔgɔw tun bɛ kɛ Alakira fɛ olu bɛ tun walahi ni maa ma Alakira somɔgɔw ninnu kanu da la ko hali Alakira tun bɛ diɲɛ na ko olu tigilamɔgɔw tun bɛ kɛ Alakira fɛ o tuma Ala ye minnu sɔn liminɛ la k'a dusukun sabati d'u ma ka siriki ninnu kanu da la k'a fɔ Ala ka kunnajɛjɔnw don ni Ala sɔnna u y'a fɔ cogo min na alijinɛ bɔlaw don alijinɛ kiletigiw olu bɛ tun dɛ o tuma an ka nin sirifuw n'u nana an k'u bonya an k'u bonya
anga do anna kene de ka kene min a shiriyale do melen gawla melen gani me kene ngabbi ala daro ko mashida daro me ala ka ko din duli do ala ka do ngela melen ga mun me kene ka ni ya fo do ma ba ko melen go be melen go bi ya me ane yete ula okuma melen go bi kene min go te kene diniye okuma abi nyine ave anga sabati ka ala ka moban no makono no e ala kan jonye no e ala teruwe silamiya piu anga sabati ko makono anga dine che bo ango makono ala kera no ka dugo bo ango makono ala kera julu ango makono ame chode no ke wallahi ni nunu te alines Allahu akbar wallahi ami maude no ke ni mami bana nuna wallahi itu kunajia kie para Allah haraka Allahu akbar kunde ala kera na ka sabau ni ala kera ka sabau ta ala kera ka sabau nu uki ala kan tuna ka sirale kan tuna anka ala do anaka famya ka do ula sino ni nun nali anka ka tepege fembe na se bayanganga ala kera le salatu wassalam ni ala kera ku sabau ma ai ngani ni teme kama anka ta gazuwatu sabau ni fariya yona ni do bi nanu kan no bro bela jeni do bi nanu kan no bro klage tun ni hadiye ke mais on bi fariya yona yi ko le ton hakan ko iti machine fariya to yona ko salo ko ne aga misiri seli kile ma fono ko ne ya farla do be seli samu membe do ne ma tene ka ito fariya mamen machila donc an ka fariya bɛɛ lajɛlen dama ma m'a fɔ k'o man ɲi dɛ mais an ka fariya ka ala de bato an ka fariya ka alijinɛ an ka fariya ɲɔgɔn ka baara ɲuman kɛ alijinɛ bɛ sɔrɔ o de la aya ni silamɛya fɛn o fɛn ta k'a daminɛ seli la ala kɛra ci ko n'o ye hinɛ ye an b'a sɔrɔ silamɛya fɛn bɛɛ nana hinɛ in garidili kama parce que seli ta ala ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ko seli ji ko ye mun ye a bɛ aw jogo ɲa ka bɔ kɔngɔ ani cɛnni ko bɛɛ lajɛlen na parce que ni cɛnni nana ka juguya na i b'a sɔrɔ ala kɛra cira ni hinɛ ye diɲɛ bɛɛ ka lafiya kama o bɛ ban o tuma n ye seli kɛ k'o garidi mais i b'a ye dɔw da ko seli de ka bon parce que kima ye ko ala tara ko ka hadisu la ko inna awwala ma yuhasabu bihi al-amr yawm al-qiyamah min amalihi salatu ko ala kira di ma fo ko je ko la ika bara fo min min na ka buru ko ko sey wa ko de bayira ko sey ka aha o e ka famu yayi mais afora de ko sey e bara u nyala di bo fe nyala o de fo laje yani ka se fe re kuma yani ka da fe re laje afora ko mi ma nya o de fo la de laje ke o me o te sey bu yani silamiya bi do wi o ma seli ma woni silamiya bi do wi re ay seli de nana de ka silamiya ile gardi hali sunula ibaye alaba ko kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun ko su wajera auka ina fa awajiya madote maloka tugomna ko سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على خلق الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم يا إخوة في دين الله بدر وامي بامي على فو كالا بركادا كالا كل مندو وكفى كسولي سيدو لقولنا محمد مصطفى كوني برمكاني تادو مرتضى كوني ياسي طه زلوخو محمد زوينزي محمد زي مكانتي محمد كوني زو الفاتن محمد كوني أمنا تادي بديو كوني ni tado chamina ni hine lile alamina daverbe ko anga hine halindriela ko ikatmani ngene ni mi bibulude ko hali kanoto
sango ka ti furumuso mɔ walima i denkɛ ala ye kubankan ye ka tila k'an bonya k'an ko ala kira mandenw ye ka batoncogow d'a ma fana a ma batoncogo di kira tɛmɛlen ninnu ma cogo min na batonw tun bɛ yen dɛ mɛ ala ko Mamadu Mustafa min batoncogo di ka mandenw ma min man di tɛmɛlenw ma na mu gɛlɛya sɔni kan ka ala kɛ ka kɛnɛ ninnu kan wallahi an bɛ kulewari min na an bɛ boli min na Mamadu de y'a kɛ dɛ kana ɲinɛ ko jugu an bɛ sɔrɔ a kan bɛɛ bɛ boli ko ɛsɛ de seri ko sɔrɔ mara ni Hayidara Zamzam y'u bannen wallahi cɛ in n'i y'a kan ko sɔrɔ cogo dɔn a ye sɛgɛn mun cogo min na n'i y'a dɔn wallahi i bɛ taa sɔrɔ a sɔrɔla ala kira de la n'a bɔra ala kira la sisan n'a sɔrɔla o la dɛ a fɔra ko pied de bɛ yɛlɛ yɔrɔ de ye fɛnw de la n'a yɛlɛla ala kira fɛ a bɛ ala sɔrɔ na mu gɛlɛya ala kira Mustafa alayhi salatu wa salam ne Hayidara yɛlɛla o yɔrɔ fɛ an bɛ yɛlɛ Hayidara yɔrɔ fɛ mɛ anw ka yɛlɛ yɔrɔ bi o ye Sheikh Ali Badara Sanari wallahi an bɛ cɛ in fo mɔgɔ bɛ fɛn o fɛn fɔ tiɲɛ bɛɛ ye karamɔgɔ bɛɛ ye tiɲɛ fɔ mɛ wallahi n'an ɲɛna Ali kɔ an ma tiɲɛ fɔ dɛ parce que mɔgɔ bɛ jigin ko sababu diɲɛ bɛ sababu yɛrɛ ni ŋɛɲɛ dɔn bolo fila mais pour que an ɲɛ ka da Hayidara bonana Hayidara jelila a sababu Ali de wallahi pour que Hayidara den se ka jɔ dugukolo ka sirakɔrɔya ka don bamanan dugu kɔnɔ bamanandugu dugu kɔnɔ ka don poussière la wallahi a kɛra Ali kama mais jumɛn don Ali jogo Ali ŋɛɲɛ mani mumi mani nase mani kɛrɛfɛ wa olu de dɛ wallahi n'an sigira sabali ninnu kan dɛ a kana maa filɛ dɛ kana maa ni dɔn fɔ min kɛra dɛ o fɔ n'i y'o fɔ i ka jɔnw mana o lajɛ u b'a fɔ ko cɛnin hali n'a kalannen tɛ k'a ye tiɲɛ fɔ mɔgɔ bɛ siran mɔgɔ yɔrɔ min ye o b'a jogo de ye ani ko n bɛ bɔ ni jogo ye n'u nana su fɛ ka na tile fɛ ka na don a kan ka sokɔnɔ ŋɔnɛ yan ka na an dɛsɛ diinɛ taabolo dɔ mɔ a b'a fɔ cɛ i ta bila i kun a ko taabolo ko tɛ ayi ale mago tɛ diinɛ bolofara caman in na dɛ ale mago bɛ hɛrɛ ka na Banigo kɔnɔ hɛrɛ bɛ na Banigo kɔnɔ ni jumɛn de ye o bɛ na ni bɛn de ye a sɔrɔla k'an wele sisan e bɛ dugu in na i ye alimami ye walima i kalannen don walima i tɛ fɛn kalama kosɛbɛ a bɛ wele da i mɔ ka tila ka o bɛɛ bila fana ka woro san fana ka Banigo dugu minɛ kelen wajibi la na mu gɛlɛya e bɛ mɔgɔ dɔ mɛn gasibali k'a kuma wallahi a bɛ taa a tɛ si maa si fɛ ko pour que ale t'a fɛ k'an tɔɔrɔ parce que a bɛ se mɔgɔ o mɔgɔ ma ye k'o ma faamu fɔlɔ o tuma a bɛ taa su fɛ ka segin su fɛ ale de y'o kɛ mɛ a bɛɛ kun ye jumɛn de ye ni ale kun sera ka bɔ ni Hayidara ta in ye dɛ dɔw tɛ Hayidara ko la nafigiya fɛ o bɛ ban ni ale kun sera ka bɔ ni Tijaniya ta in ye dɛ dɔw tɛ Tijaniya la nafigiya la o bɛ ban ni ale kun sera ka bɔ ni Kadiriya ta in ye dɛ dɔw tɛ Kadiriya ta in na o bɛ ban mɛ ale de nana de ko jogo ɔ ni nana jogo lajɛ k'a dusukun lajɛ i bɛ Ali kelen bɛ fila i bɛ sɔn ni Ali jogo lajɛ i bɛ sɔn o de la fɛn dɔ bɛ Ale la wallahi ne ma ye mɔgɔ wɛrɛ la yan waso tɛ n'i y'a fɔ an ka gɛrɛbu caman fɛn o fɛn mana ne wele ale ne b'a fɔ ne ta ni ta tɛ kelen dɛ ne ye fɛn dɔ yɛrɛ de ye Ala yɛrɛ de y'o yira n na a ma ne wele dɛ wa ne fa man ci n ba man ci an ka mɔgɔ si t'a dɔn ko ne y'a ko daminɛ cogo min na wa ale yɛrɛ t'a dɔn mɛ fɛn min don jɔn ye ŋɛniɲɛ ye ani cogo ne ye jogo don a la ka dusukun don a bolo dɛ n'o sɔrɔla mɔgɔ la ne y'a dɔn i bɛ kɛ fɛn ye hali ni mɔgɔ bɛɛ b'a la don dɔ sera an nana yan o y'a sɔrɔ soden fila nin bɛ Ali bolo yan manamako la i ye na yɔrɔ dɔ sɔrɔ a la ne nana Ali wele kɔfɛ parce que anw ne le kunkolo nafigiya la kojugu ne nana wele sɔrɔ kɔfɛ dɔrɔn ka taa an ka hakili ça fait n ye min ye k'o f'a ɲɛna a ko ne ma ko a tɛ ne dɔn kosɛbɛ a ko kana bolo ne yan ordinateur b'i bolo dɛ na i ye min fɔ segin a kan ne na wɔsi la parce que an kuma deli o la o i b'a bɛɛ fɔ buruburu i kɔ ka taa ka kalo da dɔ la walima ka kalo tigɛ k'o da dɔ la nata kama walima yɛrɛyira kama a ko na mɔgɔ min bɛ yan n'o ye mɔgɔ den fila ye ordinateur b'i bolo i ye min fɔ segin a kan
n'o kun y'a sɔrɔ n'an fiyɛ o don kun bɛ sɛgɛn dɛ mais ne ye min fɔ a ɲɛna so kɔfɛ ani min fɔra a ɲɛna musow ɲɛna ani ordinateur kɔrɔ yan olu bɛɛ kɛra kelen ye wa a ko cɛ n ka kalifa ye Ali de y'o kɛ ne la mais an ka mɔgɔ ka bɔ kalama o ɲinɛ o de la n b'a fɔ a bɛɛ ɲɛna ŋɛniɲɛ de bɛ baara kɛ dɛ walahi jogo bɛ baara kɛ an bɛna sisan k'an bɛna sirifa kunbɛn an bɛna sisan k'an bɛna Hayidara kunbɛn ko pour que Ali k'a dɔn k'an ye ka ko bonya mais Ali mago bɛ a ka ɲɔgɔn la tiɲɛ don o ye mɔgɔya ye mais a mago bɛ min na o ye bɛɛ ye tiɲɛ don mais i k'a dɔn k'a fɔ n'i nana yan muso walima cɛ n'i jogo ma changer walahi i bɔnɛlen don ayi maa ti na yan k'i bɛ se k'i bɛ a tiɲɛ sɔrɔ dɛ sefu kanu tiɲɛ don wa Bafula bɛ a fɔ cogo min na tiɲɛ don mais muso mana bɔ yan i jogo dilan cɛ yɛrɛ fana mana bɔ yan i tile i k'i jogo dilan o de b'a surunya i ka sefu ninnu kanu sɔrɔ mais n'i m'o kɛ dɛ i bɛ bɔ yan bi dɔrɔn i bɛ sefu kanu bila ayi Ala tɛ sɔn i k'u kanu sɔrɔ Ala dun ko n'a kanu tigi dusukolo la n'a kɛra Mustafa ale sɔrɔ ala jeli i tɛ silamɛya kɔnɔ i tɛ silamɛya kɔnɔ dɛ o de la n b'a fɔ aw ɲɛna siɲɛ caman jamakulu min bɛ yan a ye sabali an ka ɲɔgɔn minɛ ne fɛn dɔ bɛ Ali la dɛ lahara a n'a da jɔ an na dɛ ne b'o fɔ an ye a yira an ka wali yɔrɔ bɛɛ la juru b'i na ba nin kɔ dugu bɛɛ cɛ ayi juru b'i na cɛ dɛ don dɔrɔn min bɔ yan min taa ɲɛmajɔ ta lahi ɲɛmajɔ gilaba n'i b'a yɔrɔ dɔn ale bi mobili min kɔnɔ dɛ a pɔ gɛlɛya o y'a sɔrɔ n tɛ mobili pɔ dɔn dɛ mais a ma bɔ n kɔnɔ bilen pɔ de kɛra ka na mobili sɔrɔ ne yɛrɛ ɲɛji bɔ quoi walahi ne mɔnɛlen k'a fɔ a bɛna kɛ cogo di ale jiginna ka bɔ mobili kɔnɔ ka na sɔrɔ pɔ kɛrɛlen don a ko alihamudulilayi a ko walahi ale ka sira ka jɛ ale sira kan ko ni tɔɔrɔ dɔ ma ale sɔrɔ ko ale ti da la ale Ala kɔ mais o yɔrɔ kɛra anw jigi kɛrɛfɛ ko k'a bɛ sɛgɛn an ye mobili débrouillé o cogo la ka taa wali kɛ mais a bɛ taa kɛ degun bɛɛ kɔnɔ o yɔrɔ in na n bɛ kangarima da ka balimakɛw tiɲɛ don an bɛ ale fɛ sa o parce que hali n'i t'a fɛ kɛnɛ hali n'i t'a fɛ dugu la i tɛ se k'a yira bilen mais an mago bɛ min na dɛ balimaw hali bi an ka fara ɲɔgɔn kan i bɛ dugu o dugu la taabolo ko bila n tɛ sigi yɔrɔ la ni ma fɔ dɛ ayi ka ɲɔgɔn sɔgɔsɔgɔ kan i bɛ na i tɛ na nkalon don jɔn o jɔn n'i jogo muɲa lahara jɔ dɔ i na siri ka bila jahanama kɔnɔ mais ni mɔgɔ min nana k'a bɛna o jogo don n'aw ma taabolo ko bila sisan n'a sera dugu in nɔ siyaniya bɛ yen kadiriya bɛ yen anusari bɛ yen i tɛ foyi la bɛ yen bolisara bɛ yen cɛ bɛ yen n'a sera sisan n'i ko i bɛ Ala kɔ i bɛ Ala kira kɔ mais n'i ko fana i t'o si kɔ mais i t'a fɛ i ka tɔɔrɔ lase mɔgɔ ma n'a sera sisan aw mana fara ɲɔgɔn kan dɛ ale bɛ nisɔndiya mais hali ni silamɛya tɛ mɔgɔ ka bila donc ale mago bɛ min na o laturu ye bɛn an ka bɛn mais mɔgɔw tɛ se ka bɛn dɛ ayi parce que Ala ye min fɔ kɔrɔla kɔnɔ an t'o kan Ala subahana wa taala ko an ka ɲɔgɔn minɛ juba kelen na mais jɔn ye ɲɔgɔn minɛ sisan n'i ye ko dɔ daminɛ sisan k'o ye silamɛya ye dɔ wuli k'o cɛ o ye i bɛ kɔtanfilɛ min kan dɛ walahi o bɛ ka cɛba ye mais e yɛrɛ hakili la a b'i taabolo dɔrɔn walima diinɛ la wa e yɛrɛ hakili la a b'i seli a b'i sun a b'i jɛgɛ bɔ dɛ wa e yɛrɛ hakili la ko mana i sɛgɛn silamɛya kɔnɔ i kan ka gɛrɛ a la i bɛ taa sɔrɔ jogo ɲuman t'a la parce que n'a t'i fɛ i t'a deli jogo ɲuman tigi ye nka ko n'o dɛ bɛrɛw b'an k'o bila o de la Salomo a y'a hakili jigin Mamadu Konate ka tile la waati dɔgɔyara a y'a hakili jigin o la dɛ a ka jeliba bɔra k'a fɔ ba Daramani ka so ye a kulolen jinɛ nana k'a fɔ ko Ali walahi kan y'i filɛ parce que ko jogoba dɔ b'i la jogo min n'a minɛ man di parce que jogo min b'i la silamɛya dama n'i ye o minɛ dɛ i ni mɔgɔ tigɛ hali n'i muso kɔrɔkɛ bolo an bɛ silamɛya kan an tɛ silamɛya kan koyi an b'a nafiya de kan sinon mɔgɔ o mɔgɔ n'i kɛra silamɛya i ka du kɔnɔ i ni dunmɔgɔw i ni fa ani ba bɛɛ bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ fɔlɔ mais i ti bɔ o la dɛ nka walahi u b'a ɲini ka bɔ i la a gɛlɛya kojugu wa i furumuso b'o cogo la a b'a fɔ k'i yɛrɛ y'a sɛgɛn k'i ka sariya ka gɛlɛn wa i denw b'o cogo kɛlɛ la mais bi e mago bɛ k'i ka silamɛya kɛ ko maa si kana fɔ k'i ma ɲi o bɛ se ka kɛ yan an bɛ ɲɔgɔn minɛ dɔgɔlen kan an bɛ taa Ala sɔrɔ yen Ala dun ko dɔgɔlen ma kɛ ale mais i b'a dɔn an bɛ fɔ n karamɔgɔ ma n'o ye ne kɔnda a ko Ali suruku ani ba suruku ni ba olu b'i ko wa
u ti ku dɛ mais a ko ali i nana de kana suruku ni ba minɛ i bolo kɔnɔ banikɔya mais ko ye kɔlɔlɔ kuma ye faamu kuma don i b'a sɔrɔ a dɔw la mɔgɔ caman ma faamu fɛn wɛrɛ tɛ dɛ ka se ka diinɛ kɛ banikɔya silamɛya k'a minɛ bolo fila la silamɛya ka cɛ ni muso fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ silamɛya ka tila ka diinɛ bolofara ka kiricɛw k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yan walahi ka kɛman di ni ali tɛ e y'o ye ne wolola banikɔya a ma kɔrɔ yan dɛ mais diinɛ bolofaraw ka fara ɲɔgɔn kan ale y'a passement de ye banikɔya walahi a ka wajibi kelen bɛɛ o ye ne sɔrɔ a ka wajibi kelen diinɛ bolofara ko in pour que a ka ɲa bɛɛ k'i ta kɛ k'a lafiya hayidara y'a fɔ dɛ a kɛra hayidara tɛ banikɔya an ka bɛ banikɔden mɔ hayidara y'a fɔ nka bɛɛ b'a fɔ an yɛrɛ m'o faamu fiyewu mais ale ka wajibi kelen bɛ yen dɛ o ye ne yɛrɛ sɔrɔ a don n'i y'a lamɛn i dalen n'i ye kolomaa ye i bɛ taa sɔrɔ wajibi in kɔnɔ i b'a fɔ wali bɛ tiyariya la o wajibi kelen kɔnɔ i b'a fɔ k'a bɛ tiya kadiriya la o wajibi kelen in kɔnɔ i b'a fɔ anisɔn don o wajibi kelen in kɔnɔ i b'a fɔ k'a yɛrɛ bɛ sɔn ka dɔɔnin sɔn bɔli la o tɛ turubu ni ba ye yan mais i bɛ taa sɔrɔ a kun de ye aw ka fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn mɔgɔ min ko la ilaha illallah sayyidina muhammadu rasululayi n'o ma se a tile la o jogo a kungo ye ala kira Muhamadu Mustafa alayhi salatu wasalam a ye mɔgɔw bila ka taa kɛlɛ la ko ni min ye kalimatu shahada fɔ k'i k'o to yen mɔgɔ ni kalimatu shahada fɔ i ka dugukolo kan e min man ci i tɛ kira ye i tɛ na ɲuman ye dayɛlɛ ma k'i la kosɛbɛ mɔgɔ min y'o fɔ k'e tɛ da o la o la kɔlɔsitigiw a bɛɛ y'o minɛ mɔgɔ min tɛ foyi la olu b'aw de lajɛ sisan n'aw min fɔ dɛ balimaw karamɔgɔ ma nɔgɔ dɛ anw yɛrɛ min ka boli talahi u bɛɛ bɛ na aw de lajɛ sisan kimajɛyɔrɔ la n'a ye min fɔ sisan n'u fara ɲɔgɔn kɔ u bɛ taa fɔ sisan ko tiyana ni kadiriya k'u bɛ ɲɔgɔn na bi wa ni amusa de ye dɔ fɔ u bɛ bɔ yen sisan u bɛ taa fɔ ko a yɛrɛ ka mɔgɔ ninnu wa k'u ni mɔgɔ tɛ ɲɛ o i ma ye k'u ko ko nin tɛ la walima ko silamɛya la mais ko tiyana mɔgɔ bɛ k'a ɲɛ bon u bɛ wuli n'o ye sa u bɛ t'o fɔ dugukuturu min kɔnɔ dɛ olu dugukuturu faamu tigi bɛɛ b'a fɔ ko tiɲɛ na silamɛya yɛrɛ sɛgɛnna n'i ye telefɔni lajɛ sisan dɛ mɔgɔw bɛ ka bɔ silamɛya la ka don kiricɛnya la ne de ɲɛ o bɛ kɛ kɛ parce que olu de bɛnnen don kiricɛw bɛnnen don ni mɔgɔ min bɛnnen don talahi hali ni silamɛ ko tɛ sa mɔgɔ min bɛnna a ka teli ka hɛrɛ sɔrɔ ale ka ca ka dun mɔgɔ min bɛnna fana a bɛ sabali mɔgɔ min bɛnna fana a bɛ muɲu parce que n'aw ma bɛn aw tɛ ka sabali aw tɛ ka muɲu an bɛ kɛnɛ nin kan pour que maa ka da hakili bɛnnen don sinon ni maa fɔra ɲɔgɔn kɔ sisan walahi n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ sisan maa dacogo t'a la kiri bɛ dɔgɔya dɛ ni maa wulila du kɔnɔ dutigi bɛ se nin ma sariya a n'a sera a tɛ minɛ ayi a tɛ minɛ tɔgɔ t'a la donc mɔgɔ min ye mɔgɔw hakili sigi dɛ o ka turu silamɛya hali ni silamɛya tɛ o ka turu hadamadenya la wa hali ni hadamadenya tɛ o ka turu hɔrɔnya la mɔgɔ min y'i dan hɔrɔnya la dɛ a b'i ni silamɛya cɛ o la an bɛ ali fo o kɔ tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ a ɲɛjɔyɔrɔ fo a ko an ma ten ko Hayidara den bɛɛ ka kɛ ale bolo nka don min na ale mago jɔra a la a ka hakilina la k'a bɛ taa k'u kana ale dɛmɛ i ka baara la walima kana fara ale kan kana kɛ kotigi ye parce que ale dalilu dɔ ale de y'u minɛ pour que ala sɔrɔ ka ala kira sɔrɔ walahi ale taalen dɛ cɛkɔrɔba y'a bolo si den min na fɔlɔ o bɛ na i la olu ka ko bɛ tɛnɛ mais an ka ko bɛɛ f'an ka ɲɔgɔn sigi ka to sigi mais olu ka ko bannen don n'i ye jutigi f'i ka tɔsigi kɛ a tigi la wa hali tɔsigi t'a la an bɛ jigin karamɔgɔ la k'olu ka groupe sigi walima ka tɔn sigi jagoya don n'a ma tɔn sigi an tɛ tile foyi la an bolo fu parce que mɔgɔw ma ɲi quoi e bolo ne ye silamɛ ne tɛ silamɛ i bolo ne ye mɔgɔ ɲɛnama ye ne tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye e bɛ t'o duma fara ɲɔgɔn kan sisan e karamɔgɔtɔ k'i bila olu ye i bɛ bali fana kuma fɔ o y'a sɔrɔ i mago sɔrɔ o la tɔ b'i sigi jagoya bilen ka wari wɛrɛ bɔ parce que faamu ye min ye i b'o dɔn wa n'i ka wari bɔra dɛ i b'i ko dɔn sinon n'an bɛ ka ɲi a tɛ wari bɔ ma dɛ walahi an bɛ mɔgɔw dɛmɛ n'an m'o gɛlɛya bi bɛɛ k'i nisɔndiya
dusukun ɲalen ni ɲinɛ ɲalen kɔfɛ ayi ni musokɔrɔba walima cɛkɔrɔba denmisɛnnin walima i yɛrɛ karamɔgɔtɔ ni dusukun ni ɲinɛ tiɲɛna walahi i b'a se k'i mago bila a tɛ se dɛ an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ yan ko bɛɛ mago bɛ dilan bɛɛ mago tɛ dilan dɛ dusukun ɲumantigi ani mɔgɔ min nana hakili ɲuman ye ala de bɛ sɔn k'o mago dilan i ba kama mɛ ni nana dusukun jugu ye i mago tɛ dilan dɛ i bɛ na ni dusukun ɲuman ye wa fana mɔgɔ min b'i kɔ ka dusukun ɲuman miiri n'o kɛra si hali i tɛ silamɛ i b'a bɛ se k'i mago bila parce que ala b'i mago dilan i ba kama n'an bɛ bɛna se ka ɲɔgɔn ka dusukun file ŋɛɲɛ file ko bɛɛ mago bɛ dilan ko ka ŋɛɲɛ tigɛ foyi tɛ dilan o de la karamɔgɔbaw bɛ n'a fɛ mago tɛ dilan o ayi foyi tɛ dilan mɛ karamɔgɔba ninnu tɛ dɛ an yɛrɛw de don a bɛ na ka sɔrɔ an jɛlen don wa a bɛ taa sɔrɔ k'a sɔrɔ an jɛlen don wa an yɛrɛ tɛ dilanli ɲini o la n b'a fɔ an ka dusukun dilan o kɔfɛ dun karamɔgɔ o karamɔgɔ kumana an ye an b'a bɛɛ fo k'a fɔ ko tiɲɛ fɔ dɛ karamɔgɔ tɛ se ka fili bilen a tɛ se ka fili bilen dɛ parce que bɛɛ kan na fɛn o fɛn ye kuma fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ mɛ min ye tiɲɛ bɛɛ yɛrɛ mɔgɔw jogo fo n'i m'o fɔ i ka kuma ti f'i ka tiɲɛ fɔ ɔ cɛ dun tɛ se ka fɔ k'a fɔ ko cɛnin a ye nɔgɔya dɛ olu bɛ fɔ ale filɛ bangara la o ale sa bɔ hali ne yɛrɛ tun t'a fɛ parce que n'i y'a ka kuma a jate minɛ i b'a fɔ de k'a y'i fa de n'i y'a ka kuma jate minɛ i b'a fɔ k'a y'i ba de parce que ni mɔgɔ min ye forodon fɔ ka suya fɔ n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ hakili la i ba bi suya la walima ne ye forodon fɔ n'a y'a sɔrɔ i fa bi foro don e b'a miiri k'a y'i fa de ka sɔrɔ o tɛ o a yɛrɛ mago bɛ i fa de yanni a ka sa dɛ a ka yɛlɛma k'a ɲɛ sɔrɔ a mago bɛ i ba dɛ yanni a ka sa dɛ a ka muɲu ka sabali dɛ pour que a k'ale ɲɛ sɔrɔ mɛ n'i m'o faamu dɔrɔn e b'a kɛ an ka ta ye k'a y'i fa ye k'a sɔrɔ taama nɛgɛ kɛ o a ko ŋɛɲɛjugu bɛɛ bɛ jahanamɛ kɔnɔ ale de y'o fɔ o tɛ kɔrɔ a ye yan a bɛɛ bɛ jahanamɛ kɔnɔ ŋɛɲɛjugu fɛɛrɛjugukɛla bɛɛ bɛ jahanamɛ kɔnɔ mɛ n'i y'o bɔ jama la dɛ a jɔ t'i jama bɔ bilen ekɔliw de ye o de la an ka ŋɛɲɛw dilan nata jɔyɔrɔ ɲini o kɛn bɛ ka mɔgɔ maaw ta dɛ ayi nata jɔyɔrɔ ɲini o kɛn bɛ ka mɔgɔ maaw ta dɛ mɛ ne jɔyɔrɔ ɲini fɔ sisan o ye karamɔgɔw de ye o awɔ kɛ bɛɛ mago bɛ furu de ka ye gara la o bɛ na ni mɔgɔ ta ye dɛ ayi n terikɛ i kɛra min i b'o dɔn wa i ka dugu dɛ o dilan ni dugu danna i la se tɛ mɔgɔ ye n'u tɛ sɔn dugu a tɛ ko dugu bɛ da i la k'a sɔrɔ i ma dɛ mɛ dugu b'a dɔn i b'i tiɲɛ kan mɔgɔ tɛ tigɛ i tɔ cɛ bilen o de la ni yɔrɔ o yɔrɔ dɔnnibaaw i bɛ dugu o dugu kɔnɔ mɛ a bɛna taabolo ko na kunɛ i bɛ dugu o dugu la dɛ i jija Hayidara ko a ka wajibi dɔ la n y'a mɛn n'a ma sigi fɔlɔ dɛ mɛ a ko dɔnnibaa bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i jija i ka minisiributigi bɔ minisiributigiya la ka disa don a kunkolo la ne ma se o kɛ dun i ka jafa an bɛ ka cɛkɔrɔba in ka kuma lamɛn an tɛ k'a faamu dɛ k'a sɔrɔ ale ka ko bɛ pese i b'a fɔ kiraw kɛ cogo min na i b'a fɔ nɛgɛw bɛ cogo min na i b'a fɔ mɔgɔ ɲuman tɛmɛnlenw bɛ cogo min na o ye jumɛn de ye ala kira Musafa aleyhi salatu wa salamu jɔnma ye dɛ mɛ lahara ale bɛ sigi a jate dɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen Hayidara bɛ sigi wala i bɛ Hayidara kɛrɛfɛ lahara jɔ don i n'a ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'i jogo o ma mankan wuli a kɔ sisan ko saba ɲuman saba jugu wa o tɛ ɲɛbaa ko ye Hayidara ɲɛbaa bɛɛ b'a fɛ yan i bɛ ɲɛbaa bɛɛ b'a fɛ yan ale yɛrɛ b'a min kɛ fɛn bɛɛ b'a fɛ yan ɔ juguman ni ɲuman n'o man k'a la dun juguman ni ɲuman b'a la dɛ o kɔ tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔw folen kɔfɛ an bɛ ale ka gerebu fo k'u tanu ka barika da o ye walahi gerebu ninnu dugawu yɛrɛ fana kan ka ɲini u fɛ k'u ka dugawu k'a ye k'a f'u ɲɛna u k'u cɛsiri gerebuya ma dabɔ sɔrɔ ka mɔ dɛ ayi gerebuya dabɔra de kɔgɔ ani mulɔgɔ ani sɛgɛ gerebuya dabɔ de kama n'i m'o dɔn n'i m'o faamu i bɛ bɔ a kɔnɔ dɔ wɛrɛ bɛ bila i pilasi la ko waati b'a la gerebu yɛrɛ ko waati b'a la n'an t'i kan dɛ a cɛsiri dɛ baara ma wolo dɛ t'a la
nka don dɔ bi se min bi bɔ i la min b'i hasila don dɔ a bɛ ɲɛbɔ i fɛ parce que don dɔ la se ale yɛrɛ bolo sɔrɔli walima ka maga a la ni giribu aw yɛrɛ tɛ mɔgɔ t'a sɔrɔ ne ka lajɛ o la an bɛ bɔ kuma la yan ka nafa bɛɛ fɔ k'a bɛɛ fɔ k'a barikada ka dugawu ɲini u bɛɛ fɛ wa dugawu kɛnɛ ala k'a sigi hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la ala ka diɲɛ nɔgɔya an bolo ala ka lahara nɔgɔya an bolo ala k'o kɛ n'a ka se ala ka bonya bilayi muso ka kɛ wasalamu alaikum warahmatulahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ ala barikada an bɛ ala wale ɲuman dɔn masa min latigɛra an ka jɛrɛ bi nin sanga in na sirakɔrɔ jɛda la ka na fara an balimaw kan n'an sinjiw a n'an diinɛ baarakɛɲɔgɔnw. Je crois aujourd'hui c'est le 4e mois 2024 nane ma fili an bɛ o de la bi an bɛ foli fɔlɔ an bɛ mara min kɔnɔ a section président na a n'a ka bureau dafalen ani u ka karamɔgɔw ka foli ɲɛsin an ka mara in sous-section bɛɛ ma ka foli di a comité bɛɛ ma ka foli di a ansaru cɛ n'a muso n'a denmisɛn n'a maakɔrɔ bɛɛ ma ka foli ɲɛsin diinɛ taabolow bɛɛ ma mara in kɔnɔ yan taabolo ma bɔ taabolo la mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la an ka bonya ɲɛsinnen don bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnen na minnu ye kɛnɛ in sɔrɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛɛ barikada ka foli fɔlɔ an ka international président ba la Elhaji Surakata Salamantaw a n'a ka bureau dafalen national président ba Elhaji Modibo Diallo a n'a ka bureau dafalen ka foli ɲɛsin an yɛrɛ ka section président ma Elhaji Modibo Kulubali Fana an bɛ ala tanu ka ala waleɲuman dɔn bi an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan a sababu ye ala kira ka du ye bi an karamɔgɔ Elhaji Seyid Sharif Usman Malana Haidara ala sɔnna a ka bakirolo ulumu o de bi sira la ka kunda an kan an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka na fara yankaw kan o baara la ka foli kɛ an karamɔgɔba la n'o ye Fadilata Sheikh Ali Sangare ale min ye baara in k'i tuuli a kɔrɔ a badenw n'a sinjiw n'a kanuɲɔgɔnw n'a a ansaruɲɔgɔnw farala kan ka baara in dɛmɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a kun duli la nin baara in kɔrɔ alakira zuriyaw olu bonyeni u dɛmɛni o ye fɛnba de ye diinɛtigi bolo fɛn o fɛn ni ala y'a bila kuranɛ kɔnɔ a ye kun k'a la o de bɛ hakilimaw sɔn k'u da la k'a kɛ ala ko an ka seli kun b'a la ko a b'an siri ale ala ɲɛ a ko an ka sun kun b'a la ko a b'an nege ale ala ka danw fɛngɛli na a ko an ka taa Makan ko a bɛ limaniya dɔ di an ma an k'a dɔn diinɛ tɛ an kelen ye mɛ a ko an ka kira somɔgɔw kanu ko a bɛ limaniya de sabati mɔgɔ la i ka to fan kelen maa o maa bɛ yen n'a ma kira somɔgɔw kanu i tɛ limaniya basigilen sɔrɔ ale la abada hali mɔgɔ min ye kira somɔgɔw kanu nka a m'u kanu sɛbɛ kan i b'a lajɛ mɔgɔ basigilen tɛ a ka limaniya bɛ dama limaniya ka basigi limaniya ka to a cogo la ala mago bɛ min na jɔn ka kɛ ten jɔn ma dafa nka ala k'a sago sɔrɔ joona fo k'a sɔrɔ kira somɔgɔw kanu sabatira e la n'o ma dafa maa o maa la i ka diinɛ ye tɔgɔ ye ala mago bɛ kisi min na i ka diinɛ t'i se o ma o de kama an ye kira somɔgɔw kanu ka tugu kɔ ka foli belebeleba ta k'an fa sɛgɛrɛ Elhaji Seyid Sharif Usman Malana Haidara ala mago bɛ min na ala sɔnna ale de y'o kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ ka mɔgɔya fara ɲɔgɔn kan ka adamadenya basigi ka adamadenya jidi ka adamadenya wasa ka mɔgɔw kala ɲɔgɔn na ka mɔgɔw kɛ kelen ye hali n'an ka danayaw tɛ kelen ye hali n'an ka diinɛw tɛ kelen ye ala sɔnna ale de ye kun fara ɲɔgɔn kan k'an bɛɛ kɛ mɔgɔ kelen ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a barikada Sharif Usman Malana Haidara ala ye kɔnɔntɔnkan ye kiraw kɔfɛ nabiw kɔfɛ debi ala y'an da an ye dɔɔnin kala silamɛya histoire la ka dɔɔnin kala diɲɛlatigɛ histoire la nka alakira tɛmɛnen kɔfɛ u ye cɛ 100 de ta el uzama u 100 cɛ 100 min kira kɔfɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ dugukolo b'a yɛrɛ nafa n'olu nɔ ye cɛ 100 do internet la dɔrɔn i k'a sɛbɛn ko el uzama u 100
o ye cɛ kɛmɛ ye diɲɛ b'a nafa n'olu nɔ ye o cɛ kɛmɛ na ala sɔnna an y'a Hayidara ka histoire kalan k'o cɛ kɛmɛ ka histoire kalan nka ala sɔnna Cheikh Ousmane Madani Hayidara ala ye min k'a ye ala m'a ka si la kunfɛ kuma tɛ ka kuma ni yɛrɛ ye ten ka taa o tɛ n da ye o tɛ ne ye Hayidara ka kalanden ye o tɛ n bɛ Hayidara fɛ o tɛ baara de don ani dalu min bɛ jira k'a jira ko Hayidara ye cɛw da n ko kɔnɔntɔn bɛ ala y'a kɛ Cheikh Ousmane Madani Hayidara ye ala m'a kɛ danfɛn wɛrɛ ye ale kɔfɛ o kɔnɔntɔn ye jumɛn ye a fɔlɔ Cheikh Ousmane Madani Hayidara ala y'a bonya k'a ladiya ka waso kɔnɔntɔn d'a ma ala ka ɲinɛ Hayidara ba la basta a bɛ waso musow cɛla bi k'a ɲɛnama to a tun bɛ waso bi a bɛ waso cɛw cɛla lahara ye k'a bolo fila kɔrɔta ko ala ye den d'a ma a tile ni maa o maa a tile bɛɛ na o den ɲɔgɔn t'i bolo ala m'o kɛ bɛɛ ye walahi mɔgɔ dɔ bɛ waso n'a yɛrɛ ye nka a tɛ se ka waso n'a ba ye mɔgɔ dɔ ba bɛ waso n'a ye nka a ba tɛ se ka waso n'a ye mɛ ala sɔnna Hayidara ba in a ka kunnawolo ka wasa ka sewa k'a bolo fila kɔrɔta maa tɔw cɛla k'a sewa maa tɔw cɛla k'a bonya maa tɔw ye k'ale kɛ mɔgɔ jidilen mɔgɔ tɔw ye n'a den ye Bahauddin, Sharafuddin, Kamaluddin, Muhyil Bai'a, El-Alim El-Mujaddid, El-Amidu El-Sindid, El-Murshidu El-Jawad, El-Amidu El-Sindid, Tarjumanuddin, Izzatuddin, Sharafuddin, Bahauddin, Kamaluddin, Muhyil Bai'a, Huwa Al-Haji Al-Sayyid Sharif Ousmane Madani Hayidara. ala ye den ala y'a ba sankuna wolo ka waso k'a bolo fila kɔrɔta ni sirifikɛ ye Seydi Sharif Ousmane Madani Hayidara o ye kelen ye ba bɛɛ tɛ se ka waso n'a den ye sabu ba bɛɛ den man ɲi nka muso min bɛ se k'a bolo fila kɔrɔta furuso sigiyɔrɔ la ka tila k'a bolo fila kɔrɔta n'a den ye jamana kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ lebu ma sɔrɔ a la hali n'i tɛ Hayidara fɛ o ye Hayidara ye bɛɛ tɛ se ka waso ni maa dɔ den ye basa waso yɔrɔ ye bɛɛ tɛ se ka waso ni den dɔ ye mɛ Hayidara ninnu bɛ waso ni Hayidara ye Hayidara jugu bɛ waso ni Hayidara ye n bɛ Hayidara fɛ i bɛ waso n'a ye n tɛ Hayidara fɛ i bɛ waso n'a ye sabu waso yɔrɔ b'a la ale y'a ɲɛ a niw ye k'a ɲɛ a juguw ye k'a ɲɛ bɛɛ a bɔra siya minnu na k'a ɲɛ u ye ale yɛrɛ ye qualité min ye n'o ye farafinya ye ka tila k'o kunna wolo k'a wasa maa dɔ bɛ bonya ka bonya si bɛɛ sɔrɔ a sa k'a sɔrɔ i bɔra qualité min na i ma se k'o qualité kunna wolo an ye waliyu ye an ye arifu ye an ye abidu ye an ye nasigiw ye an ye alimu kulli faniw ye mɛ ala sɔnna an fana karamɔgɔ Alhaji Seydi Cheikh Ousmane Madani Hayidara an m'a ɲɔgɔn ye an m'a ɲɔgɔn ye baara la an m'a ɲɔgɔn ye faso dilan la an m'a ɲɔgɔn ye diinɛ dɛmɛ la an m'a ɲɔgɔn ye adamaden dilan la ale de ɲɔgɔn tɛ anw b'a fɔ ale ma n ko Bastanga Mariki an ye siniwa ka mariki u yera japonais ka mariki yira lesiw ka mariki yira américain ka mariki yira français ka mariki yira nka furu la Basta ye mariki dɔ bɔ o ɲɔgɔn tɛ maa bolo ale de ye Bastanga mariki majigi min bɛ Basta la sabali min b'a la yɛrɛdɔn min b'a la furudɔn min b'a la majigi ni sabali min b'a la o dɔnna ni jɔn ye o dɔnna n'a den de ye Alhaji Seydi Sharif Ousmane Madani Hayidara ale de ye Bastanga mariki ka jira diɲɛ maa la kɔni mariki jumɛn don faso jɔ mariki diinɛ dilan mariki maaya jɔli mariki adamadenya sabatili mariki Muhamadu kunna wololi mariki o de ye Bastanga Bazumana ye a ye diinɛ in wasa a ye diinɛ in kunna wolo nin ye waso fɔlɔ ye waso filanan Cheikh Ousmane Madani Hayidara a fa Bazumana Ba Madani a wasora a wasora ni mun ye a wasora cɛ tɔw cɛla ko ala ye den d'a ma ala m'o ɲɔgɔn di maa wɛrɛ ma o ɲɔgɔn tɛ cɛ wɛrɛ fɛ a wulibali ala ye den dɔ di Ba Madani ma o ɲɔgɔn tɛ fa wɛrɛ fɛ wallahi fo ni yɛrɛ nɛgɛ malasa y'i sɔrɔ
nga ba madani ka ba zumana o ɲɔgɔn bɛ anw ka du kɔnɔ an b'a fɔ ko k'i minɛ ka taa siyana i ka taa furakɛ ne hakili ma minnu dafa kosɛbɛ u taa furakɛ ye u bɛ ye dɛ wallahi ni ba zumana tɛmɛna a ka da la a ma tɛmɛ a ka da la ka cɛ sɔrɔ ye min bɛna fɔ ale a bɔlen kɔ a bɔra k'a sɔrɔ a ɲɔgɔn tɛ yen ni ba zumana tɛmɛna a ka dugu la a ma don k'a ɲɔgɔn sɔrɔ yen wa a ti bɔ k'a ɲɔgɔn to yen ni ba zumana tɛmɛna a ka dugu la i b'a dɔn ko ba baarakɛla dɔ den tɛmɛna i b'a dɔn ko fa baarakɛla dɔ den tɛmɛna i b'a dɔn ko mɔgɔ ɲuman dɔ den tɛmɛna yan i bɛ wolo ka sa n'ale tɛ i t'a ɲɔgɔn ye la bamanani bolo fila kɔrɔtara a ɲɔgɔnnaw cɛ la n'a den ye min ye diinɛ jɔ k'a wasa n'a den ye min ye jogo dilan k'a sabati n'a den ye min ye jɛman ni finman kala n'a den ye min ye lebu sama ka bɔ diinɛ na an ka funɛlen dɔ bɛ yen dɔnni y'a labɔ dɔnnikɛlaw cɛla mɔgɔ sabatilen don kodɔnna don hakili y'a labɔ a ye sɛbɛnni kɛ Sɛk Usmani Madani Hayidara kan a ko Sɛk Usmani Madani Hayidara hamayita diina an kulli al-makhazi wa zawadun ila yawm al-qiyamah a ko Hayidara e bɛna don min lebu kun bɛ diinɛ na i bɛna don min a ko diinɛ lebulen kun don a bɛ fasa kɔlɔn kɔnɔ a bɛ gɛlɛya kɔlɔn kɔnɔ ko nka Hayidara de ye diinɛ protéger i ye diinɛ kɔlɔsi i ye diinɛ tanga ka bɔ lebu ko bɛɛ ma lebuba saba min silamɛya la Hayidara de y'a bɔ a la a lebu fɔlɔ o de tun ye ko silamɛya yɛrɛ karamɔgɔw tɛ ɲɔgɔn fɛ anw ka nin diinɛ kɔnɔ o tun y'a lebuba fɔlɔ de ye walahi i bɛ kalan fo ka t'i sa i t'a mɛn ko alimami dɔ teri ye alimami dɔ ye i t'a mɛn ko kutubu dɔ teri ye kutubu dɔ ye i t'a mɛn ko arifu dɔ teri ye arifu dɔ ye mɛ ala sɔnna Sɛk Usmani Madani Hayidara nana ka alimamuw bolo di ɲɔgɔn ma ka tɔn dɔ sigi ko imama maa dɔ b'a la bi a t'a dɔn ko a ju ye Hayidara ye Hayidara y'a sigi ni hakilila jumɛn ye ko an k'a dɔn silamɛya alimamuw a ye fara ɲɔgɔn kan a ka kɛ kelen ye ɲɔgɔn fanani ɲɔgɔn dɔgɔya a bɛ mɔgɔ wɛrɛw tigɛ an ka diinɛ in na o tuma an ka kɛ kelen ye k'an don ɲɔgɔn na bɛɛ k'i ta kɛ k'an ka ɲɔgɔn buruja dabila Sɛk Usmani Madani Hayidara silamɛya ka sira kan ala sɔnna silamɛya taabolo Sɛk Usmani Madani Hayidara bɛna don min taabolo tɛ taabolo fɛ bonɲɛkun de taabolo ni taabolo cɛ karamakun de taabolo ni taabolo cɛ kanukun de taabolo ni taabolo cɛ mɛ ala sɔnna bi ni Sɛk Usmani Madani Hayidara bonya ye n'a ka baara ye n'a ka wulikajɔ ye Sɛk Usmani Madani Hayidara a ye Mali diinɛ taabolo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ kɛ kelen a bɛɛ Mali diinɛ taabolo sirike y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko maa b'a kalama bi ka taabolo kelen sigi ko lideri maa o maa bɛ ala fɛ maa o maa bɛ maaya fɛ maa o maa bɛ ɲɛni fɛ maa o maa bɛ dilali fɛ ala sɔnna sirike y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nin taabolo in de kɔnɔ lideri k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an kɛ kelen ye k'an nkalonw don ɲɔgɔn na k'an hinɛw don ɲɔgɔn na k'an tinw don ɲɔgɔn na k'an kɛ mɔgɔninfin kelen silamɛya mago bɛ bɛn ni hinɛ min na k'o don a la Hayidara i ni ce i bɛna silamɛya la don min naani b'a jɛ hinɛ silamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o kun b'an kɔnɔ mɛ sirifikɛ nana ka hinɛ don an cɛ ka bonya don an cɛ ka kanu don an cɛ ka makari don an cɛ Sɛk Usmani Madani Hayidara i bɛna silamɛya la don min o y'a sɔrɔ jogo pɛrɛdila a kɔnɔ mɔgɔ bɛ seli a bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma mɔgɔ bɛ seli jogo jugu bɛɛ b'a la mɔgɔ bɛ seli lebuko bɛɛ b'a la mɛ bi ala ni Sɛk Usmani Madani Hayidara kama bi jogo sabatira silamɛya kɔnɔ n'i bɛ jɛnɛ k'a kɛ k'a ka di ye nka n t'a dɔn i ye nkalon tigɛ ba Madani ka ba Zumana y'a fɔ ne ba ni sinamuso bɛ bɛn ayi bɛn n'a ti bɛn min ka di ye o kɛ nka ne t'a kɔlɔlɔ dɔn o ye nkalon ye barisa n ka ba Zumana y'a fɔ kiriman faamu de n'i bɛ kɛ sigiɲɔgɔnjugu ye bi k'a ye ko a ka di ye mɛ ne t'a kɔlɔlɔ dɔn o ye nkalon ye Sɛk Usmani Madani Hayidara kumana a ye danw sigi a ye hakɛw fɔ o la jogo kun pɛrɛdila silamɛya kɔnɔ Sɛk Usmani Madani Hayidara ye jogo na a kɔnɔ ka jogo sabati walahi maa dɔ tɛ silamɛya i b'a mankan mɛn ko seli tɛ silamɛya ye ko silamɛya ye jogo ye o mɔdɛli o kumakan ɲi walahi o ka sabati bi diɲɛ kɔnɔ ala ɲɛ an fa sababu Alhaji Seydi Sharif Usmani Madani Hayidara
o ma haidara ye silamɛya tanga ka bɔ lebu ma lebu minnu tun bɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni silamɛya bi binna ye haidara y'a tanga ka bɔ o ma Cheikh Ousmane Madane Haidara fakana al-aishu muslimatan bi jawrin bi nuri kanara aishan min as-salam fakana al-aishu muslimatan bi jawrin bi nuri kanara aishan min as-salam Cheikh Ousmane Madane Haidara silamɛya diɲɛ falen kun do ɲɛnamaya falen kun do jurumuna tɔɲɔni jineya hashiriya ɲɔgɔntɔɲɔ balimaya fara sinji tigɛ dansago kɛbali kɛ ko diɲɛ falen kun do la binurika ni Haidara nɔɔrɔ ye binurika ni Haidara ka wulikajɔ ye binurika ni Cheikh Ousmane Madane Haidara ka kuma ye binurika ni Cheikh Ousmane Madane Haidara ka baara ye nara aisha min as-salam bi jinɛtigɛ kɔni a nɔɔrɔla ka bɔ tɔɲɔni na ala sɔnna jinɛtigɛ nɔɔrɔla ka bɔ tɔɲɔni na o la Cheikh Ousmane Madane Haidara a ye silamɛya jɔ o de la dɔnniba in kumana Haidara k'a ko banayta al-khulqa fi kulli aradi wa amsata al-ma'ishata kal bihari a ko Cheikh Ousmane Madane Haidara i ye jogo kɔgɔ tile maa dɔ bi diinɛ wele da a tɛ se ka jogo kɔgɔ jɔ Cheikh Ousmane Madane Haidara i ye diinɛ kɔgɔ tile k'a jɔ k'a ɲɛ i faso kɔnɔ k'a jɔ k'a ɲɛ diɲɛ kɔnɔ k'a jɔ k'a ɲɛ diɲɛ fanda naani bɛɛ fɛ Haidara ye jogo tile ka bɔ Bamako ka taa Kayi ka bɔ Kayi ka taa Segu ka bɔ Segu ka taa San a y'a lajɛ ansariw bɛ fan o fan fɛ n'a siège bɛ a bɛ fɔ o de ma ko jogo siège Haidara y'a to Bamako ka nin bɛɛ minɛ ka bɔ Mali la ka farafinna minɛ Burkina Laginɛ o bɛɛ siga foyi t'a la Haidara y'a to Bamako ka nin bɛɛ minɛ Cheikh Ousmane Madane Haidara a y'i to o la ka farajɛla fana minɛ bi ansariw bɛ yen fo y'a fɔ Chine bi ansariw bɛ yen fo y'a fɔ Italie ansariw bɛ yen fo Amérique ansariw bɛ yen diɲɛ jamana bɛɛ ka ala sɔnna ka karamɔgɔ ka weleda k'a sabati ka jogo kɔgɔ tile ka taa nin bɛɛ la kitabutigi ko fakana al-aishu la anta naibul muqtar haqqan لهذا العصر يا بطل الهماني Cheikh Ousmane Madane Haidara e de kɛra alakira nɔ ta b'a ye bi i ye alakira nɔ ta silamɛya lasecogo ɲuman na i ye alakira nɔ ta fantanw hinɛni na i ye alakira nɔ ta jigintanw jigi fali la i ye alakira nɔ ta sinji kalali la i ye alakira nɔ ta maaya dilali la i ye alakira nɔ ta hinɛ ni makali la ani faso jɔli la anta naibul muqtar haqqan li hadha al-asr Cheikh Ousmane Madane Haidara e de kɛra kira nɔ ta b'a ye nin waati in na silamɛya ka kɛlɛ cɛfarin an bɛ Haidara fo k'a wale ɲɔgɔn dɔn k'a barikada waso filanan ye Ba Madani den ye parce que Ba Madani den nana ka jogo dilan k'a jɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ maa ma b'o la waso sabanan Haidara furumuso wasora ko anw bɛ Fatumata ka du kɔnɔ anw de ye Seydina Ali buramuso ye anw sigilen don cɛkun o ɲɔgɔn tɛ maa wɛrɛ bolo o bɛ a t'an baw ɲininka i ta in bɛ Haidara bɔ wa a t'a bɔ o tuma waso sabatira ye walahi ala sɔnna ka anw baw sigi du kɔnɔ du min ka fisa du tɔw ye cɛkun cɛ min ka fisa cɛ tɔw ye Haidara furumuso wasora n'u furukɛ ye jigifala don dilanlikɛla don ɲɛnikɛla don a ɲɔgɔn tɛ muso wɛrɛ bolo u tile la o de ye waso ye waso min ka bon waso bɛɛ ye mɔgɔ min bɛ waso ni fɛn ye min ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo fɔ ale waso naanina Cheikh Ousmane Madane Haidara a denw wasora ba cɛ n'a dɔgɔw ko anw bɔra fa la o ɲɔgɔn tɛ maa wɛrɛ bolo a i fa ka ɲi a bɛ jigi tugu tiɲɛ don dilanlikɛla don tiɲɛ don a bɛ hinɛ tiɲɛ don a bɛ maaya ɲɛ tiɲɛ don nka ne fa ka bon komi Haidara i ye nkalon tigɛ jigifa la i fana Haidara tɛ kelen dilanni la i fana Haidara tɛ kelen mɔgɔya ɲɛni la i fana Haidara tɛ kelen ale de ye bɛɛ da o de kama a denw wasora hali a dannen Haidara den waso banna
waso duruna o de haydara kalandew ya aw ansaru bolo fula koro taledo islamia kono tabulo min mbala karamogo be aw mono o nyonde kalande wore bolo ayana mabema ala yake angara mogo wajuli na aw nda nywandala jigi fana aw nda nywandala islamia donna aw nda nywandala aw nda de wele ko wuli bale aw tay mi wele toli an ta yi bara da ke islamiyya kuno ka fujiye ma yayi agar ataka brigade da lebeni wanda an saru kalalin wasura ni sharu usman madane dai kuma wasu ne kalo da wasu na ka bara da kwabi ka fenge mama da ka min wanga atlela wasu worona sharu usman madane dai ka jamana wasura mali jiye be kono bi ni dine ni dale dike hali ni makan kuma na oti jate fo ni ngali ka ke ko mali haydira ko todi ba madani te bastande an saru nye joro karamo ko karamo de ko haydira ko todi na haydira e mi fo jiye karamo to bi tori wala mali wasole do bi jamana tawla ko karamo do ba ale kono o nwande jiye jamana wore kono waso wala flana akado sharusman malana haydira abe dine mina o wasura islamia wallahi dine o dine aka kuna wolo aka wasa aka samorota obe alla seba udebul islamia wasarabi ka kuna wolo ka ajiri islamia dine to bela parce que ko nyefo ba nyuma do belina mi nwande dine to bulu Ajab Islamia for Tomi, Abi Mogo Kala Tomi, Abi Mogo Dua Tomi, Abi Islamia Jira Mogo La Tomi, or you wanted Tina where a pull up Maslamia was one Tina told and Aydra. Allah, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Ashagina, Akado Alaba Wasura, Naka Junge Sanumai, Arafania Abdi Farafatuhu. Naka John Sharusman Marana ayendo aboranga kirala nyinga tine semala asona ka do akoroka korota ka wasa ala ere wasara dukukulo kabisa wa ala ba do ko aidra e jo nyeshi ali alama wala ala ere wasoro nya aidra Allahu akbar wa shekina akono na laba Sharusman Marana ko ne kande voma ngande mboma ngande kalande ngande fumuso ne kande jamana ma ne kande dine ma ne Sharusman Marana ne bolo fla korota le do l'islam yai ma do matebe beka ni mi maso ne be ya au kutugodi Allahu akbar o sambina ne nyinae aidra woso le do ala ka dukulo ka ni mamadu dine che ma soro ka kele muni o ma woso konondo dafara aidra la de ba ala da kila uko feli madafa cheshi la faida ami sirifika foka wale mano ka barakata ukone kadda kunya fla foto ngadoni vie bakilul ulumka sirifika demi mina ave oba fama ko iba atomo de ko Ibrahim abrégé de ibai uye ba utaka alifuta ko franyonga before de ma ko iba ni ma ko ko Ibrahim kelima famude Ibrahim ngabeba wele ko bakilul ulum ya arabu kakai akhraje allazi arafa al uluma kullahu wa dasharahu chamye jie toni bedo katlaka benye fo anyefo tola katema dongo ka ode bakilul ulum ayata jonfe kila mwode do kumbe ba fama Muhammadul Bakir bakilul ulum ya ta ode fe kelima famude obakilul ulum tumamina naya taofe abi famu obakilul ulum tumamina ni Sharusman Marana idira dinye amoke intokoi aya daira Allahu akbar mina to maka kuma dennani fiye ka bo kuma na ka kuma sebe kuma tikuna amwaga mina yo to tabakilul ulum ka shito sangonondo oyasura ala ejiye doni bedama ani mo shiklete odo chetitama dukukuloka dolite dukukuloka ko ala yo doni blaka na fu Muhammadul Bakir ya bedon katema karmoka Allahu akbar
ale de sigira ni diɲɛ dɔnniba dɔ ye ka kitabu dɔ bɔ u b'a fɔ a ma ko leyali bashawi n balimakɛ a to i den ka kalan han kana to a ka dɔnni paro n'i ye dɔnni paro a bɛ kɛ fa yira nka n'i ye dɔnni kalan k'a sidɔn a bɛ ɲɛ kira jɔli ba kira olu ma ale de bɛ sigi ni diɲɛ dɔnniba bɛɛ ye ale de ye bulon dayɛlɛ ko a ye na ne de ye ala kira mɔden ye n bɛ silamɛya dɔ bɛɛ ye wa n bɛ dɔnni dɔ bɛɛ ye wa ne de bɛ diɲɛlatigɛ dɔ bɛɛ ye a bɛ fɛn o fɛn dɔ diɲɛ kɔnɔ ne ba kira olu b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan a ye na ɲininka n'an dɛsɛra don min n ye diɲɛ di diɲɛ masaw n'a faamaw ma u kan faga o don ɲininkali foyi ti kɛ ne na fo n b'a bɛɛ jaabi a fɔ Ayidara jugu ye k'a ka taa dɔɔnin dɔɔnin Ayidara bɔyɔrɔ n'i bɔyɔrɔ man kan a bɔkolo n'i bɔkolo man kan a ba n'i ba man kan Ayidara ba y'a labɛn o san 80 ko ye nin o y'a sɔrɔ jala dan bɛ i ba cɛ ka i ba ni ɲini nɔfɛ k'a b'a fa sigi a denw man kan o ye Ayidara ba ma san sɔrɔ a bɛ si a ɲinɛ ka furu barika ɲini a bɛ majigi ka furu barika ɲini a sabalilen don ka furu kɛ bonya k'a ka tɔɔrɔ k'u k'a ka ɲɛli k'u ka furu barika ɲini o den nalen n'i ko i ti ɲɛ o kɔ i bɛ k'a saraka ye fɛn bɛɛ ɲɛɲini fo Ayidara ko fo Ayidara den ma ko ka n'o ɲɛɲini dɛ don o la o kɛ o tɛ fɛn ɲɛɲini ta ye o ɲɛ banna olu fa n'u ba y'u ɲɛ dilan ka ban ka ban u bɔnnaw y'u ɲɛ dilan ka ban ka ban maa t'a ɲɛ sɔrɔ a ɲɛ banna tellement faamu de silamɛya sɛbɛnna ala kira ka du de la ko k'a d'u ma kira tina nabi ɲuman tina nka a bɛ fɔ olu de ma ko ala ka diinɛ jigiw olu de bɛna kiraw ni nabi ɲumanw jɔyɔrɔ ta fo lahara wala Seydina Ali tun b'a fɔ ko saluni kabla an tafkiduni a ye ne Ali ɲininka yanni n ka bɔ a bolo i m'a ye waati ye waati ye han mɛ tiɲɛna n'anw fɛrɛla kuma dɔ mɔgɔw bɛ faamu mɔgɔw bɛ nin kumakan in ta a b'u ɲinɛ de ko ne Ali sara ko ye Ali bɔlen a bolo o tɛ kumakan in kɔrɔ tun a kɔrɔ ye ko Ali b'a dɔn don dɔ bɛna silamɛya la ba bɛna kɛ ala kira ka du la silamɛya karamɔgɔw yɛrɛ de bɛna ala kira ka du fɔ k'u bila kɔfɛ k'u baw la k'u jalisi k'u nɛni ko a ye ne ɲininka n ka silamɛya bɛɛ fɔ a ye sani u ka bɔ a bolo saluni kabla an tafkiduni a ye ne ɲininka diinɛ na n k'a fɔ a ye sani u ka bɔ a bolo o kɔrɔ ye a ye sɔn ala kira ka du la a ye kun fɛ a ye silamɛya ta u la a y'a ladege u la yanni karamɔgɔ jugu ka na ka ala kira ka du fɔ k'a bɔ a bolo o ti kɛ bi ya bilahi mɔgɔw bɛ bi réseau kan ka kira somɔgɔw minɛ k'u fa nɛni k'u ba nɛni mɔgɔ bɛ dɔn n'a ka baara de ye han Abu Jahili donna ni mun ye a ka baara ala kira tile la Abu Lahabi donna n'a ka baara ye wa bi fana maaɲumandenw bɛ dɔn n'u ka baara ye wa maajugudenw fana bɛ dɔn ni maaɲumandenw nɔgɔyali u b'u ka bonya n'u ka daraja sɔrɔ ye de ne bɛ ni bakiri ni olumu de ye ala kira ka du n bɛna olu de f'i ye sɔn u la tugun ala kira sɔn ka diinɛ ko la n'i y'olu jɛ i mako sara dɔ dimina a nana Seydina Ali sigilen sɔrɔ a bɛ ka kuma ko Ali ma ko aw jamanen don silamɛya kɔnɔ kojugu a bɛ kuma fo ka dan sago a bɛ kuma fo ka fu fɔ mɛ a ka diinɛ kuranɛ a kumakan ɲaaminen don a kumakan dɔ bɛ dɔ sɔsɔ wa anw bɛ ɲini ka na jɔn a ka diinɛ in na k'a da aw yɛrɛw ka kumaw kan Seydina Ali ko ka da mun kan a ko a bɛ ba daga ka den haramu i b'a dɔn a bɛ fɛ ka min fɔ wa yahudu don yahudu bolo n'i ye erezɛn fara ɲɔgɔn kan k'a den ji bɔ k'a kɛ dulɔ ye k'a min olu bɛ dulɔ min ɔ erezɛn ji in bɔra erezɛn den de la erezɛn den dagalen don silamɛya la nka n'olu y'a ji kɛ dulɔ ye k'a min silamɛw b'a fɔ k'o ye haramu ye a sɔn jayɔrɔ de filɛ donc sa a bɛna Seydina Ali kama ka pièce da a la k'a ɲɔni k'a bin dingɛ kɔnɔ o bɛ kɛ kira ka du la wa Seydina Ali ko i tilen ka kuma ne ɲɛ kɔrɔ kuma t'i ɲaami yan a ko i b'a fɛ ka mun fɔ a ko erezɛn den dagalen don ko nka ko a ji ye haramu ye o tuma den dagara nka ba dagara nka den ma daga a ko n m'o de faamu Seydina Ali ko muso b'i fɛ wa a ko ɔhɔn ko denmuso don a k'o fana bɛ fɛ k'i bɛ t'u fila wele ka na n bɛ kiiri tigɛ a taara muso n'a den wele ka na Seydina Ali y'a bolo si a muso la ko nin y'i muso ye wa a ko ɔhɔn k'o dagalen don i ye wa a ko ɔhɔn o dagalen don o dagalen don k'a ma den de sɔrɔ o la o dagalen don a ye Seydina Ali y'a bolo si a denmuso ma ko nin nun
ako oyi muso de wa ko e de wa ko dakale do yi wa ako ali ma ko ne bi tubi ka do slave ala ko mbate ala ko parce que na ya jabi horo yani ma ya be bitikala babi de ha mo ye de be haramu bi ke ibi muso furu muso de gale do yi ga de se ka de kai slave nunu ne tai atosa mina ne ali de do ni bagiru no olum dodo ubikana nayo aba wala dala abikana ana famura kubita maka ukeba ka ana fadere ubina fafaka tala se dugu la o dugu ina jiye be ko yahudu ni nasara be franyo ga chekele ne be jiye dugu ka odo ale no ado mbati bagilu no mu ya jibe sangono no ako mo ka fo be ni ngulu dai na mumbe uko yahudiya chrétien to da yahudiya to ba baro de be jiye be ko be ale no ande donna bagilu ko aka mo ko ay nyamale ay taniya ka tajirana mitalame kuma kundala surina utara doni bayi ngo apanye yahudu ye kuma mando banjela ko tando e kwayo nyika wasro bakilu lulu ke bakaka disabira kundala sangono do be ba jete jiniseni ubulo atefedo yahudu ngwa ma ko angara mo ke to ni akone mo moni akuya doni ba ya kuvi ako aiwa akone ko linda ko mai akongia doni baya ya kunvi ako ayo basala odine mo limbado ko minga linani benefeka kila mode kwa maido mi erinani dama abi nyinga like okono mo be jabe kaba nan lara wati ma abi sura ka kan nyinga like na ba jabe da kunya na nan titaro Allahu akbar sigay niye barko manga me udro kono ka ta gulugala fenda ko ni donno ka hashiya kuma tayale rezo safe te fende do kuma nyo zamana ne tai ce tikina na minga basta ne so soliba so soliba no biye ko na dine ko so soliba mi don dai ce o bi jira jona ble kle bora so soliba na o fo ne fie ne do sake no te ainga ne nyefie ni mo le maro nyefie ne do mafieu nga maro be o nyese yelele do mo fie ni no te be tie tilo uyuka nyinga lu ke shirifikela ka ke ka bambi fe ku ka nyinga linani de fie ka bokma abo shirifikema ko mi fe ke nyinga ika maro foyi dedo ube muhodo abitumike abijimi ngati bana ko take ne ma wobe $20 mimi jimi abidunike ngati bana kotake aflana ma wobe $1 minga de ala euro benga ala batoti dakai asabana ne ma wobe $10 femi galodo ngatienu Allahu akbar bife ko euro de tirana anana bife ka fulani fla foye fulani fla mi wolo la nyonve dongele usana nyonve dongele ube kaburu kele ngono nga kele nye sange meni biduru balo kele nye sambiduru balo neka nyini gali balo Allahu akbar ibo jabi dia op mana fa ami soro khada ka dine na kasoka mo nye shama ni deselo la op mana fa neti songa tuwe ko ko re kite kila juli Allahu akbar bagiru lulu ya nye korota ka chelaje ako salma tashau fa innaka la tajidu ahadana a'lama minna ahlal bayt ako ni ngali bakele bife bakele wore bife ako ke sabu yiti foi do mi ba do ala ka devu na ka tele kira sumoka biga ni ngali folo iko dave jumbe abijimi abiduni kenga atita nyekena ako de muso de ya bakono el janinu fi batni ummi debe kala kono dege bakono nyege mewa kabine me jalamine kerobe ya ati dumini kewa ati jimia o bakilu ulu ko ko de yikai ni ngali jani salame bora nune ga so bide mogo yu yere kalabanjiya ka bakasira kolo chamanu meni kabe ala kila mani kaba ka dine ma ebo solo mini ni kila so hote ni ngali flana ko yoro menga sura ala la yoro be ko nga batot se ka kei
bakilulu ulumu kwa makoye alkaba safalali woni kasuma alala yorobe ko gambato harawali woni kasanu yorobe gambato ti deka alkaba safe bato bikale du woni gambato ti kasa akwa sabana iko feji menyi chiye ko nga chiye la galono ko e feji menyi sena ni kwa makoso kunaniji esarab gidrongo ina be abi fa ni bi gidro safe ni klima bole lo fundi bala ibi bala ka jiba e gidro safe inyebe jini la chiye lo jifle ngagalono sena ni ule fai ko sira denga ji inyeba la yoro ja chiye lo ko ngagalodo enye ka yela chiye lo ko kasro kalu uko sena ali ni mali na no e bakiru lo mwe abi jini nga ne ko de jume on la no ve fla ni fla sangime ni biduru kele sambiduru kele ubesara no ve utula kaburu don kele ngono ko kasro do shika ta do shi o e doni Oroni be silvega mo kama ko silvega be hakato angam bamuruta ni ndengi ngali ni dejugeli uyada ba kama kise chelele no te ubado ko ni silvega kwa kakara ndio makomba muruti ke kajabike no kira hakilu binyami no kira chiyebibi akwaya jo mbaja bika chiyeduma akwo fulani fulani suratu bakara dele kwabi we uzeiru na azratu uzeiru na azratu fulani ndo ubali ubangi dongele ushizira sambisa ba ala uzeiru ken nabi mai bani israila ngabali make nabi tumamina no kera atamato atara boyoro do ka chiledo ay kulo kurudo we akwa ala e gola hara jodo kibina be wuli ka joka nyinga ka ketala ni ngola kurunu numbala wa orobe ala ya le refa sangeme aflani donya yo sangeme balo akoya sangeme defale ala ya ngolo dila ka baka ni fiala ka soro ka fa ko uzeiru nalla je mini faru kulo dila tukun ala ya fargulo la donnoni kabulu ngeen dum dutu ñowna pasaw la ka do ñona buna la kolo na shimna na tugura ñona ka la ka baka soroka kantu ulula Allahu akbar abo uzeiru la ala jodo lebina jonde wulini tuwi ko seki kata tuni nyichi ikata mai ka mo fe nyemi nyire ku kala uzeiru nana ka samu bambalo kirayala niyo fara ka sambi sabaka o salioli sambi duru o me ale saraka sura fulani donya e sanyoliye sambi saba ale sale ko o e sange membalo o e sange be bisaba ale wulila kana tuguna ano jera ka samu bambalo niyo fara ko sange be ni sambi saba ka o e sambi duru o ma usara nyove donc fulani fula ubalola nyove ka sa nyove kele jiye sange be ni biduru kele jiye sambi duru Allahu akbar bakiru ulumu ko kwa kama nyingali mima ko ni de yaja abana teri mava munde yauda ke kwa ko chena ko ya ka dine ndo mai ko dine be se ka semela ko ngambi nyingali kele ngabo kuma ko ako yala o de jume nga ko rafa e shila Allahu akbar afani nyini ko tele la afaya bisamo ko tele la de jume nga ko ra afa e wono ere shila o itoni Allahu akbar wala worobe imamu bakilulu kuka muhoma aboye uzeiru dengeli uzeiru fatura ka denga shito savla asara sange mayoke denga nyobalo ale koya uzeiru nyinamale na nasura denga shiye sange bali savla yi Allahu akbar ani denga balola nyomfe samuwa denga sange me ani samuwa le fly uzeiru ere sambidu shire la ka qur'ai akwa ka ba uzeri ndi ko au kan da bimonde ko na yene nyini na ana dine na ni ya atade mbata fwaye ka anda fwaye ka dine be fwaye sabu ni ba bato o bakiru no olo mo to mane bikana allah aidra ka du ko ale ko ko bati ale ka dale ko badra ka dale ko aidra deuna ko ale krembe aidra ka mabbe aba be garanti miti duru te miti sabate miti flamana ale ni kramwa mi zoro nyona ko ya ale bili Allahu akbar sigay aidra ha o de bikana anvea barika ya alabo dugo dedu toni keladu ala kira modedu ma bado ma nyuma do tlani keladu wadu keladu wallahi ni sirifika sira aya ka amudu aka ka dugo sika foi tala ne bado chemika na anvea ika hani tibi Allahu akbar ami dugo ka ala ko nyuma za anvea
ala ka hɛrɛ kanu ye n'a ka waati sera a b'a fɔ n'o tɛ n'a y'a ta de ta in fɛ ni sirikɛ ma na an bɛ miliw sɔrɔ yan sabu n'anw y'a daminɛ o wala n'aw de bɛ na ne dun b'a dɔn karamɔgɔw ka ca ala k'an bɛɛ sɔrɔ aw n'an ka sɛ n'ale ka kuma kelen fɔ n'o ye n wari kan yɔrɔ min b'a bila yen diinɛ bɛ ladege alakira kan du de la diinɛ bɛ filɛ u de la an fa an karamɔgɔ seydi sɛri usman mɛrɛde la a nalen a ko a ye ne ɲininka diinɛ na a bɛɛ b'a dɔn n'an ti min dɔn n ka ala b'a fɔ o san bi naani ye nin ye maa sera ka hɔrɔbɔ wa maa kelen nana bamakɔ don dɔ arrêté la a ye tila ka wajulikɛyɔrɔ la ɲininkali 4 ka n'o kɛ a ko Aidara ne ko ala tɛ se mun na kelen Aidara ye de ko i b'a dɔn i ko an k'i ɲininka e ko e de bɛ fɛn bɛɛ dɔn ko an k'i ɲininka diinɛ na an b'i ɲininka ne ko ala tɛ se mun na kelen a filanan Sɛri Usman Madani Aidara mun tɛ ala minɛ a sabanan Sɛri Usman Madani Aidara ne ko ala yɛrɛ bi mun fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Sɛri Usman Madani Aidara a naaninan ne ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ala kan bɛ mun mɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ne mago bɛ nin 4 jaabi la a yɔrɔ bɛɛ karamɔgɔ dɔ bɛ Aidara kɔnɔ ko Aidara ko nin ye den juguya ɲininkali ye ko maa man ka nin jaabi karamɔgɔ ye man ka da ko karamɔgɔ ɲininkali filɛ ni min b'a jaabi o don mɔgɔ karamɔgɔba bɛɛ bɛ yen jigibida Mali dɔ b'a fɛn fɛn k'a bɛɛ bi n'u y'a gɛlɛma simɛ min na u b'a fɔ tafaddal tafaddal karamɔgɔ ka tafaddal bɛɛ tɛ bonya ye koyi a dɔw ye a ye ne ka dɔnni tɛmɛ ne e bɛ se i t'a lajɛ ɲininkali 4 ye nin ye n'i y'a bɔ k'a bin an yɛrɛw cɛla ko k'a jaabi ha a bɛ gɛlɛya dɛ ko ala tɛ se mun na kuranɛ dun ko inna allaha ala kulli shay'in qadir ko ala ye se fɛn bɛɛ la o bɛ kuranɛ kɔnɔ mɛ ɲininkalikɛla ko ala tɛ se mun na Aidara a jaabi ye mun ye bɛɛ dɛsɛlen Aidara ko ala ko a tɛ se min na ko a tɛ se o de la o ko ye jumɛn ye ko ala ko kuranɛ kɔnɔ haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuha bainakum muharrama ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ne Alahu Taala ye tɔɲɔni haramuya n yɛrɛ ka n dɛsɛ o de la ka baka mɔgɔ mɔ k'a tɔɲɔ k'a sɔrɔ a ma fɛn kɛ ko ne ala tɛ se o la o de kama ne ala ye tɔɲɔni haramuya aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Aidara sɔrɔla ka jaabi di ko ala ko a tɛ se min na o ye tɔɲɔni ye o la ala tɛ se tɔɲɔni na n'o tɛ e kun taara yɔrɔ jan ka ban e kun ye kuranɛ jigin k'a ban i m'a ye i t'a ye o i m'a faamu sa i b'a dɔn yɛrɛ ko diinɛ bɔra kira sɔngɔ ka du kɔnɔ olu n'a don diɲɛ bɛ wuli k'a t'u bolo n ko don dɔ Sɛdina Umaru tile la muso dɔ ni cɛ 4 u y'u minɛ muso dɔ ni cɛ 4 u y'u minɛ n k'a fɔ cɛ 5 ani muso 1 u y'u minɛ a ka hakɛ to fasadenya ma daminɛ bi kuwa o cɛ 5 bɛɛ sera muso 1 de ma wari ko kama Umaru ka mɔgɔw taara u sɛgɛsɛgɛ k'u minɛ ka dalilu jɔ u la u nana di Umaru ma Umaru ko a sɛgɛsɛgɛlen bannen kɔ k'a ye t'u datugu kaso la sini lazara ma se an b'a bɛɛ faga maa minnu bɛ bolo la u bɛ ka taa u siri bɛ k'u cɔri cogo min u bɛ ka ŋuna u ni Ali bɛnna u ko Sɛdina Ali don wa Ali ko ɔhɔ ne don u ko anw bɛ bolo la anw bɛna faga sini an ye kojugu kɛ sini an bɛna faga silamɛya de bɛna an faga Sɛdina Ali ko silamɛya ko ko a ye segin a ka taa n'u ye a taa n'u ye Umaru fɛ yen bɛ taa kiiri tigɛ Sɛdina Ali taara a ka so kɔnɔ k'a labɛn ka na Umaru sɔrɔ Umaru ko a kɛra cogo di a seginna n'u ye mun kɛra u ko Sɛdina Ali de ko an ka segin n'u ye o yɔrɔ bɛɛ Sɛdina Ali sera Sɛdina Ali ko Umaru ninnu ko silamɛya de bɛna u faga u ye mun de kɛ ni silamɛya b'u faga o yɔrɔ bɛɛ Umaru ko nin cɛ 5 de minɛna muso 1 na u bɛɛ gɛrɛla la Imam Ali ko k'u ye kojugu kɛ o sabatira a seere 4 bɔra ka n'i jɔ ko tiɲɛ don ko anw de y'a seere Sɛdina Ali ko aw kun bɛna kiiri tigɛ cogo min a tɛ tigɛ ten a bɛɛ t'i fa nka a bɛɛ t'i bila a ko nin bɛ fa nin kunkolo bɛ tigɛ bisaɲɛ 100 bɛ kɛ nin na bisaɲɛ 50 kɛ nin na a ye 5 in bila dɔ ko Sɛdina Ali ma o tɛ kuranɛ kɔnɔ u ye jɛnɛya kɛ a bɛɛ ye cɛ ye hakili b'u la e yɛrɛ ɲɛ b'u la bana t'u la ka tila k'a fɔ ko ka dɔ faga ka dɔ kunkolo tigɛ ka bisaya 100 kɛ dɔ la ka dɔ bila ten k'o tɛ kuranɛ kɔnɔ i y'o bɔ min
Imam Ali ko akonga ka min ngolo tiga o tesla dine na yahudiya do aya yinila dine ni dine ce ayo dansa ko akumbi tiga o de kama aya kuntige o tabana mo flana ya akofa o islamai wa ay musofuru islamai musofuru ya atlaka sema ore musoma o kanga fakadi o islamai doni bengai afamnawa sabana ngwaka bisaya kebakola tetore de chebonado ni chebona ejele yake atifa kabisa yake mebikala sabu horodu nani na ngwaka bisaya pindurugola kora wale to na koi islamedo chebonado ngajodo horode ni islame chebona horo ejele yake bisaya yake mebikala nani jodo pindurubikala sabu horo katikanye de bidajo wale kama ngwaka pindurukala uko ale anyo famuna duru na idu iko kobla ali ko hakili bana bula Allahu akbar ako mandafa islamia ka kiri buli maka de na hakili dafara kuma ni hakili mandafa kaba ko ala ya atwe Allahu akbar wala sharus man marale da wala ka hakili mandama au bi fato fle fato miye o bete fato ko fato sabai fato sabai fato folo bebe mino mi hakili chena be bala fili wala mbabulo wa benye bala hakili mandafa o ekele o de ka faka no fato flana ito do o duru tembe minga nga tiere la abe dolinga duru ba ka mukaje Allahu akbar fato sabana imodo odo be biro kono odo ye almami odo ye karamo e qur'ane durjine do do fenga fato du Allahu akbar wala mina fato sababe fi fato do ya ambe nyebo la kenela ka o ka fa o do le do hakli mai kele fatodo ifana flana anyebo flana durubo kam waje ambe nyebona nga ata fatodo min do nami do jira la mo kam misiru kona alimamu yola ode alimami hakili mami ndabo kachiendo Allahu akbar ibn mas'ud ko halakta salasa marratin in lam ta'rifu al-ma'rufa Allahu akbar akuita chena ya ala kila fatoka fsa ne maseki nyako ni dila kodo Allahu akbar almamu ga an ba wani masaka ciyeno Qur'an durshila ba billahi hu bana ciyena karawati la umba anveya masaka ciyeno masaka so ciyena wulu de fato Allahu akbar jumma sanna li ko fa ben na ba ni la ba hakili mangene ni hakili man da baka ba ko islam ya ka kiri ta ka kwaya bla ala jena mami wa yebo minewa ni ya mina ala ko tebli waro la sanna li ulaka ata sanna umar ulaka bolo flada ko ka kubere da duma ako wallahi ko ni sanna li ti europe ko ni mami bolo la ki ta chena Allah aidra ko ni ngali folo ko ala tesemina ode ka baka joma ka to Yingali flana aidara arabi mouve kateme febeka doko seri doko shun doko iji aidara ko ta kwaye qur'ane da Allah ta'ala ko kwale bi fe min fe kateme febeka ko de yumanyai man zallazi yuqritu Allah qardan hasana Kojo ne kelendo no binya ala alama kadrudo alela kalnyumanya ke kadiritu ka funsidake nyumanya de kada ala ka tefebeka aidira ko wanyuma de kada ala ifebe ode kama ala ya nyina ka to fe ko aka ke nyumai ande sero lela akali be aka ke nyumai na nyuma ke ni madi mohoyi kasro ala ya nyuma de nyini pefe niya aflana asabana aidira ko nyina kira ko aidira ma ko aidira ko nyina ali sabana ko ala yere munte ala bi munete ala bi adogo ko mura dogo ko bana beyi tafo aidira ko ko lishite ko min dia ala bi ko yesegeni Allahu akbar fanda yake ale de ta Amerika umbalwa ele shiu de tibala le fea shino tibala le fea ale de tiembe balwa ala mu ba wolo vla de be bedalla ala bulu min de ni nyenyo ko ni wana wolo vla de be ala bulu to ni kela okuti ala de ba be balu e de la ka meme ka uda ko Amerika o au ka hakatu français o ka balo ba ne do an ndara ala ka magazena fe ba soro ni do ni na abina tamine iyo mea imome ولا على قرآن هو الله هو الغني وأنتم الفقراء الله أكبر الله تعالى على ده ستيه الله أودي فالله يفعل يجعل
u ye waati min ne ma o sera an b'a deli ala fɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma an bɔra kumakɛla minnu kɔ ala ka n'u nafa kumakɛla minnu bɛna ala ka barika don ala ka n'u jidi ala ka n'u wasa ala kira bonya kama a somɔgɔw bɛɛ kama bi n'o hɔrɔma kama sɔli ala rasul wasalamu alaikum